Sibiri November kalo kile folo samba flani muwa anduru DMS-TV chenamso oniche yantuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli anta no ban kan bagana la membago bele jili mali kono ani mali koka hako don kibaru ni o wagati seli sananga dasi anga bi kuna funba mani ka olu daw kloka ame wakilna ji ka be se ga demeni kuna funani kanina charle ani ka wakilna odi akilna jorola ale ko fe bi kuna funba mun mabulo ni ka olu daw kloka do betalike Alamsa tamani octobre kalo kile bisaba samba flani muwa anduru me aka mali état major général des armées ale be communiquer mi yere kon na état major be la silike ko octobre kalo kile muwa ani konato ale octobre kalo kile bisaba samba flani muwa anduru ko mi aka mali fintigila ko li opération bado yere kon ke gaw ale ni menaka région na opération mi yere kon ke la seba be bulu kadaka opération yere kon kunchara ni bamachi wale ma chamane bonene ani na région ba flani konana Araba tamene octobre kalo kile muwa ani konaton samba flani muwa anduru kanga mali autorité yere koni station do datu kulikuli région kona na kadaka ni station manu yere kon kukemenika carburant yere kon mara ubolo kuba nika afire yere kon wale yere kon fura ko sebe aka mali jamana kono den chama fe kadaka ko ya yira ka foko mi aka mali autorité olu chesile no seseli baro yere kon kella wala sami yere kon carburant duguli ni carburant kilizi wakati yere kon kona kadankari ola mali fanta nani bela jelena Arabado octobre kalo kile muwa ani konato samba fla ani muwa anduru video do charla ko sebe anka bolo sero yere kon ka video mu konna na mi chokoroba do ni ali to ko sungalo jara chokoroba yere kon ya yira ka fo video konna na ko ali nabi jara fa yere kon ni oye bamba chuwale ma do mi yere kon kunga video keta u charla ko sebe anka bolo sero ka wakati laban yere kon mi ye ni chokoroba ko fole yere kon halebe kuma chama foni ganyeshi adenge yere kon makara ka kame wakati ne na foko bi mi yere kon nabi jara be ka toro chama keni kanyeshi mali jamana kono diuma nabi jara fani o sungalo jara ya kuma munu yere kon fo hakani video ko fole kon nana amna ndase ulumane ka ulu wala au yeni don kibaru kon nana Alamsado octobre kalo kile bisaba samba flani muwa anduru mi aka mali premier ministre ni Ojena Abdoulaye Maïga yere koni ale ni aka mali autorité traditionnelle ou autorité religieuse ou fokata se communicateur traditionnel yere kon ma premier ministre ni man yere koni nyogo yeke wala sami wakati mna ina fako bi jamana yere kon bi la hala mina ka siga kuma o ko yere kon ka premier ministre ni aka jamana ma ban yere kon kan nyogo yere kon haya yula ka fo ko jamana yere kon na kame wakati mna ina fako bi ko tajima femu yere kon be gadu ko o koni be ina fo aramadin jili yere de kon kada ka mado yere de kon biga uniti wala stataji ma fen ka sika du anka banko kon nana kasani kalibran ko kilizi mesina anka mali jamana yere kon na aleni station yere kon na mi fonyon ko kon bega teme jamana kon do ni fintigila ko ni nyon chela yere kon kasangani o ko yeme anka mali état major général des armées albe communiquer ke alamsado octobre ko le bisaba samba flani muga anduru communiquer mu kon na état major bada anka mali la kana tila mo aleni filiti bu bela jilen kuluka ko mi yere kon station keren do yo ko taranika o sugandi ko duma o kata uwa kalibran ko mako nye o yorola état major ye station mun yere kon di fintigila ka on la kana tigla mama ko ka tuwa kalibran ko mako nye o yoron yere kon na hamna dasi o station fena manika o lula si awi Komi yere kone moni kele chauffeur ko o kon interdire hame wakati mna ina foko bi asongo localité yere kon na ko ka damne ula fila nege kanyeta an shigina katabla so ko mara fila nege kanye woro yere kon ko yemada te marché yere kon bolo asongo cercle yere kon na ka fo kibe wuli kata moni yere kon keni er ko folina ni kuna fon banne be ambolo gorbi amna munu wala o yebi don kibaru kon nana anka mali fintigila ka were koni le opération ba were koni ke anka jamana localité do were koni opération mun yere koni kera seba bay ubol hayra ka fo koni opération ni yere koni kera arabado octobre kalo kile muwa ani konoto aleni alamsado octobre kalo kile bisaba samba fla ani muwa anduru koni opération ba mun kera anka mali fintigila ka were koni fen don flan yere koni ko opération yere koni kera sabini ka chenjuma ba yere koni do ba machi wali mawdo ko mun yere koni be gaw aleni menaka région koni nana
na wale mi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka sanga ani wagati sɛbɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbaci wale maa ninnu kan. Alamisa don octobre kalo tile 30 san 2025 min an ka Mali état major général des armées ale bɛ communiqué kɛ don kofɔlen na. Communiqué min kɔnɔna na état major kɔni bɛ laseli kɛ. Kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni fagali la sanga ani wagati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna la ni opération ba fila minnu kɛra an ka Mali fintigilakaw fɛ ni région fila ni yɛrɛ kɔnɔna état major ale bɛ walawalali kɛ o opération ninnu na. État major ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔnɔna na ko alamisa don octobre kalo tile 30 san 2025 ko kɛra don ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bolo don min na o ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ. Ko don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw olu ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ye u kɔni taara banbaci wale groupe fila yɛrɛ kɔni nɔna minɛ Menaka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Mali ni Niger ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ a yɛrɛla k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw y'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wuli ni ka farapu kɛ ka ɲɛsin ni banbaci wale groupe fila ni yɛrɛ kɔni ma k'an Mali fintigilakaw ye farapu min kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale groupe fila ni yɛrɛ kɔni ma ko groupe fila ni yɛrɛ kɔni kun tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ groupe fɔlɔ o kun bɛ Inaraba localité fanfɛla de la wa farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka u caman bɔnɛ u ni na groupe filanan o kɔni kun bɛ Akabar localité yɛrɛ de kɔnɔna ko farapu fɛnɛ kɛra sababu ni ka o banbaci wale maa ninnu bɔnɛ u ni na ni yɔrɔ kofɔlen in na ko ni don kelen yɛrɛ kɔnɔna ni o ye alamisa ye octobre kalo tile 30 san 2025 kan ka Mali fintigilakaw y'u ka opération yɛrɛ kɔni cari ni ka taa n'a ye fo Gao région kɔnɔna na ko Doro localité yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Gao région yɛrɛ kɔnɔna na min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye farapu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ni ka ɲɛsin banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ fila yɛrɛ kɔni ma ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na u ka kɛlɛkɛminɛnw ale ni u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni tiɲɛni donna o caman fɛnɛ na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni b'u ka binkani wale in kɛ ni zone kofɔlen kɔnɔna na ka dɔ bɔ u ka binkani walew fangaw yɛrɛ kɔnɔna kosɛbɛ ko ɲa nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni cɛ o y'a sɔrɔ araba don octobre kalo tile 29 san 2025 min an ka Mali fintigilakaw olu kun ye opération dɔ fɛnɛ kɛ Gao région kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw ye sebayaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ a la ko ka an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ale ni duguma kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la min an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu taara bɔ banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni kan in Abao nord est yan fanfɛla fɛ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Gao région de kɔnɔna na ko min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni ka u bɔnɛ u ni na ko ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni na bila min yɛrɛ kɔni bɔra la o yɛrɛ de kɔni ye ko banbaci wale maa minnu bɔnɛna u ni na o ye banbaci wale maa 10 ani kɔ yɛrɛ kɔni min ye motow fɛnɛ ye ko o caman yɛrɛ kɔni tiɲɛna ni farapu in senfɛ min état major général des armées ye communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni ni opération in kɛ a bɛ u fo kosɛbɛ u ka teli ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na opération in senfɛ wa état major bɛ sinsin a kan ko kura ye a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ale ni an ka Mali fintigilakaw k'u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn ka olu ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na an kɔni y'a ye k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a gannen don banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kɔ kosɛbɛ ka da ka sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka nin majugu ninnu si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi carburant ko crise min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni fɛɛrɛ latigɛli yɛrɛ kɔni min ye carburant yɛrɛ kɔni dogolen ye maaw fɛ ka dankari o la jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na min ye Kulukoro direction régionale du commerce et de la concurrence maaw ye olu ye décision gɛlɛmanba dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin station dɔw yɛrɛ kɔni ma ni région kofɔlen in kɔnɔna na araba don octobre kalo tile 29 san 2025 Kulukoro direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni a wajiba yɛrɛ kɔni ko station dɔw yɛrɛ kɔni ale bɛ Fugadugu localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka nin station kofɔlen yɛrɛ kɔni datugu ko min ye direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ko olu ye décision in ta ni ka ɲɛsin nin station yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko station man yɛrɛ kɔni kɛnbɛ ni ka tajimafɛnw yɛrɛ de kɔni mara u bolo ka sɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ ko tajimafɛn foyi yɛrɛ kɔni tɛ u bolo kabini direction man yɛrɛ kɔni bɔra a kalama k'a fɔ ko nin station man yɛrɛ kɔni kɛnbɛ ni ka carburant yɛrɛ de kɔni dogo u ka bolo yɛrɛ kɔni ka o yɔrɔ bɛɛ yɛrɛ kɔni u ye décision ta ko ka station kofɔlen yɛrɛ kɔni datugu ni décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye direction régionale du commerce et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni fɛ o kɛkun de ye walasa k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ kɔni wari ka di mun ye kosɛbɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛya min bɛ sen na ka Mali jamana kɔnɔna na k'u k'u jija o ko in yɛrɛ kɔni na u kana na tajimafɛnw dogo jamana kɔnɔna na ko in kɛkun de fɛnɛ ye ni ka ɲɛsin feerekɛla dɔw yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ ko parce que an bɛ tajimafɛn ko gɛlɛya yɛrɛ
kon kɔnɔna ko kɔrɔtɛ k'a fɔ ko yamaruya bɛ u bolo ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni dogo ka sɔrɔ k'o labɔ wagati nataw yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ k'u bɛ o feere dagɛlɛn yɛrɛ kɔnɔna ko ka dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna. Direction régionale du commerce et de la concurrence mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni pratique sugu ninnu yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ sababu ye ni carburant ko gɛlɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna k'a tɔ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu fɛnɛ ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛ se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ i sagoya la. Ni a ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni u ye kangari da kɛ ni ka ɲɛsin ni wale nin yɛrɛ kɔni kɛbagaw ma k'u k'a dɔn k'a fɔ ko min an ka Mali autorités ye k'u mana na u ka kow yɛrɛ kɔni kɛ cogo cogo ko autorités bɛ u nɔna minɛ u ka nin wale jugu in yɛrɛ kɔni na. Gouvernement bɛ sinsin a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ali sa kɛmɛ ni k'a ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya walasa min yɛrɛ kɔni ye feerekɛlaw ale ni maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni olu kana n'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ tajimafɛnw yɛrɛ kɔni dogo jamana kɔnɔdenw ka intérêt contre yɛrɛ kɔni na. Ni wagati in na an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati gɛlɛn min kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana gɛlɛya kow yɛrɛ kɔni na ko nka k'a fɔ k'i bɛ carburant yɛrɛ kɔni ta k'e b'a dogo ka sɔrɔ k'a feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na ko nafa foyi yɛrɛ kɔni tɛ o la a ka kan nin wagati in yɛrɛ kɔni na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan de ka gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni ko ɲɔgɔn fɛ nka a man ka cogoya si la an k'a essayer k'a fɔ ko an bɛ nafoloba yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na. Arabadon octobre kalo tile 29 san 2025 video dɔ yɛrɛ kɔni carila kosɛbɛ an ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka video min kɔnɔna na an bɛ cɛkɔrɔba dɔ yɛrɛ kɔni sigilen ni ale tɔgɔ ko Sunkalo Jara ni cɛkɔrɔba kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale Bina Jara fa yɛrɛ de kɔni ni o kɔni ye banbaciwale maa dɔ ye an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye Bina Jara yɛrɛ kɔni ni maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ale wele ko Nabi Jara yɛrɛ kɔni an y'ale dɔn cogo min a yirala k'a fɔ ko ale kɔni ye banbaciwale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni ka porte parole ye wa video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min carila don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ cɛkɔrɔba in ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Bina Jara ye ale denkɛ de ye wa a bɛ kangari da ale ni danga yɛrɛ kɔni don ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma Sunkalo Jara ni ale de ye cɛkɔrɔba in ye min y'a yira video kɔnɔna na k'a fɔ ko ale kɔni Bina Jara fa yɛrɛ kɔni ye a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin a denkɛ yɛrɛ kɔni ma k'a ka bɔ nin sira jugu in yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan ko sira in yɛrɛ kɔni bɛ ka Mali jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ kala k'a fɔ ko ni cɛkɔrɔba kofɔlen yɛrɛ kɔni ale bɛ Mangola village yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen ni Kati yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 75 kan wa video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Nabi Jara ye ko o k'ale lamɛn kosɛbɛ ko ale Sunkalo Jara yɛrɛ kɔni Nabi Jara fa de a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Nabi Jara ye ko ale ye o wolo ni ka o to diinɛ min yɛrɛ kɔni na k'ale Sunkalo Jara bɛ o diinɛ kelen de la ko nin y'a san 30 kɔ ye ale bɛ alimamiya yɛrɛ kɔni na wa ale ma diinɛ 2 ta ko ni Nabi yɛrɛ kɔni bɔra ale kɔfɛ k'a fɔ ko a bɛ a damana diinɛ yɛrɛ kɔni kɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni Nabi ye ale min ye Nabi fa ye o k'a dɔn k'a fɔ ko ale tɛ yafa Nabi ma bi a tɛ yafa a ma sini ko Nabi kɛmɛ ni k'i ɲagami ko min yɛrɛ kɔni na n'a ma yɛrɛ bɔ nin yɛrɛ kɔni na ale t'a ka duwawu don a ye bi ale t'a ka duwawu don a ye sini k'a bolo bɛ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a bolo bɔ a la yɛrɛ kɔni ko n'a kɛmɛ ni k'a fɔ k'a bɛ ka min kɛ ko ale de y'a bila a la k'ale m'a bila a la bi ale m'a bila a la sini ale tɛ nin ɲɛdɔn yɛrɛ k'ale ye cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔni lamɔnna diinɛ min yɛrɛ kɔni na ale bɛ o diinɛ kelen de la ale ye Nabi wolo o diinɛ kelen de la wa ale ye Nabi ba furu k'a to o diinɛ kelen de la ko nka ko ni Nabi yɛrɛ kɔni ale ka o diinɛ in bila ka taa damana diinɛ yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a bɛ ale Sunkalo Jara yɛrɛ kɔni woyaba diɲɛ na ko min yɛrɛ kɔni ye Nabi ye k'a ka fara jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni na ko ni Nabi ma fara jamana kɔnɔdenw na k'ale ka danga b'a ye sini wa a bɛ a nɔfɛ sinikɛnɛ ko wa ni Nabi yɛrɛ kɔni ma sabali ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛ kɛ sentutu yɛrɛ kɔni a tɛ ku mɔgɔ si la ko Nabi kɔni bɛ sira min kan n'a sera k'a bila kɔni k'a ka dɔn k'a fɔ k'ale min ye a fa ye ni o ye ale Sunkalo Jara ye k'ale ka duwawu yɛrɛ kɔni bɛ Nabi Jara ye n'a sera ka sira in yɛrɛ kɔni bila kala ka ko min yɛrɛ kɔni ye den ni a fa ye k'olu ka duwawu Ala ye o da ko nka n'a kɔni m'a dabila a k'a dɔn k'a fɔ k'ale ka duwawu foyi t'a ye k'a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɔra ale de la ni Nabi Jara yɛrɛ kɔni ma nin ko in dabila ale tɛ yafa ma bi ale tɛ yafa ma sini ko Nabi kɔrɔw bɛ yen nɔ ko n'a sɔrɔ olu tun ye nin ko kelen kɛ ko ɲama y'a sɔrɔ u datugura ko Bina ye diinɛ sira min minɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale min ye Bina fa yɛrɛ kɔni ale fɛ ko tɛ o ko ye bi ale fɛ ko tɛ o ko ye sini ko n'a ka d'a ye a k'a kɛ n'a man d'a ye a k'a bila yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Bina Jara a k'a dɔn k'a fɔ k'a ti maa ye k'a bɛ a yɛrɛ de ye ko min yɛrɛ kɔni ye Nabi Jara ye ale ma Nabi Jara yɛrɛ kɔni wolo nin kama ni ale tun y'a dɔn kabini Nabi wolo kuma k'a fɔ k'a bɛna kɛ nin fɛn jugu in yɛrɛ de kɔni ale tun b'a ta ni ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ko Bina bɛ sira min yɛrɛ kɔni kan k'a bila n'a sera k'a bila kɔni a bɛ ja ale ye k'ale kɔni t'a deli dɛ ale tɛ se k'a deli nin na cogoya si la yɛrɛ kɔni ni min ka d'a ye a k'o kɛ n'a man d'a ye a k'a bila a kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Nabi ye k'a kɛmɛ ni ka ale woyaba diɲɛ yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ de kɔni na denkɛ in k'a dɔn k'a fɔ k'a ti yafa a ma diɲɛ na a ti yafa a ma lahara n'a ma bɔ nin sira in yɛrɛ kɔni kan k'ale kɔni bɛ min dɔn ale ma Bina Jara
Jara yɛrɛ kɔni kalan nin diinɛ in na ale alimami a bɛ san 30 ani kɔ yɛrɛ kɔni bɔ ale ma deli ka diinɛ 2 yɛrɛ kɔni ta wa ale ye Nabi Jara yɛrɛ kɔni kalan diinɛ min yɛrɛ kɔni na k'o tɛ nin ye fiyewu video in yɛrɛ kɔni kuncɛmayɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ Nabi Jara fa yɛrɛ kɔni bɛ kasi o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ dusuma kasi kosɛbɛ ka da ka bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔni ni tɔɔrɔlen don k'a den ye nin baara sugu in yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔna na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ Bina kɔni k'a fa ka d'a ye k'a bɛ bɔ nin sira jugu in yɛrɛ kɔni kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka tubi ka segin jamana kɔnɔna na. An ka Mali premier ministre ni ale de gouvernement fɛnɛ ɲɛmaa ye ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko alamisa don octobre kalo tile 30 san 2025 ale an ka jamana autorité religieuse autorité traditionnelle fo ka taa se communicateur traditionnel yɛrɛ kɔni ma ko min ye premier ministre ale kɔni an ka ni jamana maaba ni wele nin dɔn kofɔli na walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la premier ministre ye ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka ni maaba ni yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o kɛ kun de walasa ka man yɛrɛ kɔni la sensibiliser an ka jamana ka tajimafɛ ko lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni ka se ka hakilina falen tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na an ka jamana ka lakana ko lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Général Abdoulaye Maïga ni ale de an ka premier ministre yɛrɛ kɔni a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni crise min yɛrɛ kɔni bɛ sen an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔni ye banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛw de falen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko comme banbaci walimaw y'a ye k'a fɔ ko kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na u cira yen nɔ ka d'a kan u ma se ka sebaya sɔrɔ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka fɛɛrɛw yɛrɛ de kɔni falen walasa ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin jamana ka sɔrɔ siraw de ma sisan premier ministre ka kɔrɔfɔ la ko an bɛ ka tajimafɛn min yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana kɔnɔna na ko kɔni ye adamaden dɔw de jeli ye o kuma yɛrɛ kɔni na kun bɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko walasa u ka se ka don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana lakana tigilamaw ale ni citerne bolola ni yɛrɛ de kɔni k'olu de bɛ ka u ni yɛrɛ kɔni di walasa carburant ka se ka don jamana kɔnɔna na premier ministre ka kuma kɔnɔna na a bɛ foli bɛɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ale lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se camion citerne bolola ni yɛrɛ kɔni ma a b'u fo u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na ka d'a kan olu de y'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ k'ali n'a sɔrɔ u ni ne bɛ to a la ko min yɛrɛ kɔni ye jamana ka carburant ye k'o bɛ don jamana kɔnɔna na Général Abdoulaye Maïga ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin ani a ka ɲɔgɔn yebaga ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma a y'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ an kan an bɛ gɛlɛya in wuli ka bɔ an kan i n'a fɔ an ye gɛlɛya tɔw wuli ka bɔ an kan cogo min na k'o kow ɲɛnabɔ ko wa gɛlɛya tɔw wulila cogo min ni gɛlɛya kelen in fɛnɛ tɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka o wuli ka bɔ an kan ko nka walasa o kɔni ka se ka kɛ k'an k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu gouvernement ma olu kelen dɔrɔn tɛ se k'a kɛ ko walasa nin baara yɛrɛ kɔni ka kɛ olu mago bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an ka ladalako ɲɛmɔgɔw ale ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de la k'u mago bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la walasa an ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nin gɛlɛya in wuli ka bɔ an kan a bɛ sinsin a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci wale tɛ diinɛ ko ye wa siya ko tɛ ko wale juguw dɔrɔn yɛrɛ de kɔni don an tɛ min yɛrɛ kɔni dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan nin tɛ ko ye min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana danbe ye Général Abdoulaye Maïga ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wale jugu in kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka jamana ka sɔrɔ sirafɛnw yɛrɛ kɔni attaquer k'u ka laɲini de ye ko kelen o de ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛn ale ni fara ɲɔgɔn kan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o bɔ yen ka na ni farali ye jamana kɔnɔna na nka a bɛ hakililajigin yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali autorités ye ni o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ furancɛ fanga ɲɛmaa bolo ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko min yɛrɛ kɔni ye jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni sabatilen ko min ye furancɛ fanga ɲɛmaa ale kɛmɛ ni ka o bila baaraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ jamana kɔnɔna na o ko jaabi yɛrɛ kɔni na min ye an ka autorité traditionnelle et religieuse ale ni communicateur traditionnel yɛrɛ kɔni u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u bɛ layidu ta premier ministre yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ k'u bɛna jateminɛw caya ko wa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na k'olu bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la sensibiliser kosɛbɛ walasa an faralen ka to ɲɔgɔn kan i n'a fɔ kɔnɔkulu kelenw k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana ye an bɛ kɔlɔn jugu min kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana bɔ o kɔlɔn jugu in kɔnɔna na halisa an bɛ to jamana ka carburant ko crise yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni carburant ko crise yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na min an ka Mali état major général des armées yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka mesure kuraw yɛrɛ kɔni ta mesure min yɛrɛ kɔni ta mɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ale lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni carburant ko crise ye ka caman bɔ o la jamana kɔnɔna na communiqué la min carila alamisa don octobre kalo tile 30 san 2025 min an ka Mali état major général des armées yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka laseli kɛ an ka
tigilama ale ni an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ka yir'u la k'a fɔ ko walasa min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye k'u ka mission yɛrɛ kɔni kana na jɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka état major ale ye décision kura yɛrɛ kɔni ta ne ka ɲɛsin olu ka carburant ko mago ɲɛli yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilaka minnu ka garnison yɛrɛ kɔni bɛ Bamako ale ni Kati localité yɛrɛ kɔni na ko station dɔw yɛrɛ kɔni sugandira olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka t'u ka carburant ko mago ɲɛ yen nɔ yanni carburant ko crise yɛrɛ kɔni ka ban an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Bamako kɔnɔna na station 3 yɛrɛ de kɔni dira fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka t'u ka carburant ko mago yɛrɛ kɔni ɲɛ yen nɔ o station 3 minnu dira fintigilakaw ma an ka Bamako kɔnɔna na o station ni yɛrɛ kɔni ye station Petrobama min bɛ Sirakɔrɔ quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ani o mapu ka surun kosɛbɛ ko Soyati min bɛ Misabugu quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a bɛ 3e pont jigiyɔrɔ la ale ni station Petrobama min yɛrɛ kɔni bɛ Jikɔrɔ ni Para ni a bɛ Real terrain yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ko ni station 3 ni yɛrɛ de kɔni di bɛ an ka Bamako fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ se ka taa u ka carburant ko mago ɲɛ ni station 3 ni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ka garnison min yɛrɛ kɔni bɛ Kati cercle kɔnɔna na ko min ye station 3 ye k'o dira u ma ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ni o station 3 ni yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka t'u ka carburant ko mago ɲɛ yen nɔ o station 3 ni yɛrɛ kɔni ye Soyati min bɛ Kuluba Petrobama min bɛ Fuga ale ni Petrobama min bɛ Malibugu quartier yɛrɛ kɔni na ni ani sugu yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye minnu ka garnison yɛrɛ kɔni bɛ Kati cercle kɔnɔna na ko ni station 3 ni de dilen don u ma u bɛ se ka t'u ka carburant ko mago ɲɛ o yɔrɔ ninnu na ni station kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni sugandira ni ka di an ka fintigilakaw ni lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ma o kɛ kun de ye walasa u ka mission yɛrɛ kɔni kana na jɔ sanga ani wagati u ka se ka t'u ka carburant ko mago ɲɛ ni yɔrɔ ninnu na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major bɛ sinsin a kan wa a bɛ hakilinajigin kɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka t'u ka carburant ko mago ɲɛ ni station ninnu dɔrɔn de kɔnɔna na ni wagati in na ko min yɛrɛ kɔni ye Foroba station yɛrɛ kɔni k'u k'u yɛrɛ minɛ tagali ma o yɔrɔ ninnu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko walima ni min yɛrɛ kɔni y'i tulo ja ka taa Foroba station yɛrɛ kɔni na k'u k'a dɔn k'a fɔ ko maa si tɛna na i jɔ ka jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni d'u ma k'u fana b'u jɔ aran na i n'a fɔ tɔw b'u jɔ aran na cogo min na yɛrɛ de kɔni ni décision min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ o fora kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni fɛ ka da kan maa caman y'a yira k'a fɔ ko station yɛrɛ kɔni na ɲagami ale ni fɔɲɔgɔnkɔ caman yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ yen nɔ ko caman yɛrɛ kɔni da tun bɛ ka bɔ an ka Mali fintigilakaw ka ko kɛtaw de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Asongo cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka taa mɔni yɛrɛ kɔni kɛ fleuve Niger la k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 18 na ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na ko interdelen don ni cercle kofɔlen in kɔnɔna na tarata don ni octobre kalo tile 28 san 2025 Asongo autorité administrative a maire fo ka taa se mɔnikɛlaw ka représentants yɛrɛ kɔni ma ko nin don kofɔlen na olu kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni kɔfɛ o ye décision yɛrɛ kɔni ta ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 18 na ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ kɔnɔna na ko yamaruya tɛ mɔnikɛlaw yɛrɛ kɔni bolo ka taa mɔni kɛ fleuve Niger la ni air kofɔlen ninnu na Asongo cercle kɔnɔna na ni décision min yɛrɛ kɔni taara Asongo autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ o kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa lakanabaliya min bɛ ni cercle kofɔlen kɔnɔna na ka caman bɔ o la ale ni bandi minnu yɛrɛ kɔni bɛ t'u ka walejugu kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma ka dankari olu ka walejugu ninnu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma